laka dinya suma ka farafin nasu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah suma alhamdulillah rabbil alamin. Ambe bo duba sanfɛ ni ka fori kɛrɛnkɛrɛnya ka di duba den bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ duba sanfɛ e min tulo bɛ na e yɛrɛ ka foli kun don k'aw bɛɛ fo k'aw wale ɲuman dɔn k'aw fo aw ka kɔnɔnagoya kosɔn k'aw fo ni yɛrɛmajigi foli ye ka n'u ka foli kisi ka foli ani aw yɛrɛ a ka waleya ɲuman kosɔn an b'aw fo ni o foli barikama ye inshallah n'o ye silamɛya ka foli k'a bɛ salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛna dugawu kɛ diɲɛ ye ala ka hinɛ an ka banbagaw la ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛ ye ala ka hinɛ diɲɛ na ala ka diɲɛ ɲɛsuma ka farafin ɲɛsuma ka nanzaraw ɲɛsuma ka bɛn ni kelenya sabati diɲɛ kɔnɔ ka kɛlɛbɔnbali nin bɛɛ wuli ka bɔ diɲɛ na an ka mun kɛra k'ala y'a bolo kosɔn. An bɛ dugawu kɛ kɛnɛbagatɔw ye ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan an minnu man kɛnɛ ala ka kɛnɛya sabatilen di an bɛɛ an ni banabagatɔ tɔ bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu kɛ sɛgɛnbagatɔw ye ala ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ sɛgɛnbagatɔw kan ka gɛlɛya wuli ka bɔ u kan ni ka hɛrɛ suru ɲini fɛn bɛɛ ɲinitɔ la inshallah ni min ni ala ta bɛ bɛn. An b'aw fo ka wale ɲuman dɔn Badara Sawalale n sawara kojugu sɔgɔma in na vraiment n m'a lɔn n b'a kɛ cogo min na fo ka bɔ ka yafama ɲini kɛ groupe ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɛ fo ka taa se Sheikh Imam Konate yɛrɛ ma sabu ale bɔra ka yira kunu k'a fɔ ko ala tɔgɔman kan ka bila mais tiɲɛ na mɔgɔ nisɔndiyatɔ bɛ tiɲɛni kɛ ne nisɔn de jala kojugu sawara kojugu n mana ye dɔnnikɛlaw bɛ bɔra ka baara sugu minnu kɛ kabini kunu ka taa se bi ma bɛɛ jijalen don tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ dan sɔrɔ dubadenw na o kosɔn nisɔndiyatɔ o ko ten ko n'i ye mɔgɔ fariya a ɲumankɛtɔ a bɛ dɔ de fara ɲuman kan n'i jɛra ka mɔgɔ to a bɛ ɲuman kɛra i jɛra i ma foyi fɔ a ye i b'a tigi fari faga a bɛ waleya ɲuman min kɛra a bɛ dɔ bɔ a la donc ne bɔra ka mɔgɔw fariya le ne bɔra ka wurudikɛlaw fariya minnu fana fari fagalen don k'olu fari foni sabu i m'a ye fɔlɔfɔlɔ la jeliw ni jeli bɛ kɛlɛmasa dɔ mankutu kɛlɛkɛ kɛnɛ kan a bi muru bɔ k'a yɛrɛ tigɛban ka basi bɔn k'a ka fariya yira jeli ka mankutu kojugu bɛ na n'u bɛɛ ye i b'a ye fana ni kɛlɛdenw donna kɛlɛ la ni jeli tɛ yen k'u mankutu kɛlɛ tɛ diya kɛlɛdenw na mais n'u ka jeliw bɛ yen ka u mankiri k'u kule n'u tɔgɔ ye i b'a ye u bɛ dɔ fara kɛlɛ timiya kan i b'a ye kɛlɛ bɛ kaliya kɛlɛ bɛ fariya i b'a ye cɛw bɛ kolow kari o wagati de donc mɔgɔ tando wagati min na a ka kan ni tandoli ye n'i y'a to n'a wagati tɛmɛna a bɛ taa k'i dan vocal suivant. Kusɔ n bɔra ni heure na n bɛ bɛɛ fo kabini kunu moriw bɛ baara la fo ka groupe suma tɛn n'i y'a ye min bɛ kɛra dɔ le bɔra k'a ka yira k'a fɔ k'ale ka aladari de filɛ nin ye n'o tɛ foyi wɛrɛ tɛ kɛra groupe suma ninnu bɛɛ b'i sen kan bɛɛ bɛ ka wurudiw kɛ a bɛɛ folen de don Badara bɛ bɔ ni fɛn kelen ye k'o di Sheikh Abdallah ma waraba caco k'a k'a minɛ k'a di duba hɔrɔnw ma duba hɔrɔnw n tɛ se ka to Imam Konate yafa ma mais n fari bɛɛ bɛ n cincin na n tɛ se ka sigi ka to ten Abdallah n'i minɛ ka di dudenw ma n'i minɛ ka di dubadenw ma a di balimaw ma i kɔrɔ n'i dɔgɔninw i kalanfaw n'i kalandenw i ka kalandenw n'i ka kalanfaw a minɛ i k'a d'u ma a di dɔgɔninw n'i kɔrɔkɛw ma i bɛmankɛw n'i belenkɛw n'i faw duba lo ani minɛ i k'a di famille ma ko ne ko Badara ko k'i k'a minɛ o ko k'a di famille bɛɛ ma famille o ye duba ye fɛn fila bɛ ala ka dugukolo kan n'o taara ka adamaden da i ka diɲɛman di o ye kɛnɛya ani si ni adamaden si surunyana bɛɛ i dankun yɛrɛ ma foyi ɲɛ parce que adamaden de bɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye ka ko kolonw kɛ ka naraka k'a tiɲɛ k'a cogoba k'a ɲagami k'a fereke mais n'ala ye sijan d'i ma i si bana birinti ka taa se wagati dɔ ma i bɛ ala wele
fo ka tila ka ala sɔrɔ parce que ala ka hinɛ de ka bon wa inna la ghafurur rahim ala ye hinɛ masa ye dɛ wa ale de bɛ yafa a bɛ hinɛ a bɛ yafa al-ghafur ar-rahim ora ni adamaden si ma janya bɛɛ i tɛ mɔnɛ bɔ badara bɛna si jan fila di aw ma a bɛɛ tout le monde nsawala kalandenw a y'a ta k'a baara minnu sera ka wurudi nin kɛ k'o k'a ta minnu ma se k'a kɛ k'o k'a ta minnu fari man d'u la n'olu ma se ka wurudi kɛ ko an y'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya d'aw ma a ka se ka wuli wurudi nin kana ban n'aw ma dɔ k'a kɔnɔ minnu yɛrɛ ka kɛnɛ ni olu ma tan sɔrɔ olu ka ci cayara o ma se k'a kɛ k'u ka ala tɔgɔ ta k'a baara k'u ka sijan ɲini badara bɛ nana ni sijan fila le ka adamaden si janya ko filanan mɔgɔnanfin i si ka janya ni kɛnɛya tɛ yen i ta tiɲɛna hali saya ka fisa n'o ye donc ora ni ko fila nin n'o ti ni mɔgɔ ma o sɔrɔ i ka diɲɛ man di i ka lahara man di parce que banabagatɔ tɛ se ka ala wele kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ diɲɛ ɲini i man kɛnɛ i la i la yɔrɔ la i bɛna ala wele cogo jumɛn i bɛna ala sɔrɔ cogo jumɛn e la nɔ tuma dɔ la i tɛ se ka i bolo yɛlɛma mɔgɔ dɔ b'i yɛlɛma e bɛ seli cogo jumɛn e bɛ ala sɔrɔ cogo jumɛn ka sɔrɔ n'i ka kɛnɛ i bɛ wari le ɲini ka wari sɔrɔ ka taa heji la i bɛ wari le sɔrɔ ka fantanw jigi tugu i bɛ wari le sɔrɔ ka firiya tɔw bɔ ɲɛji la i bɛ wari le sɔrɔ ka yatima u balo ka yatimɛw ta i bɛ wari le sɔrɔ i bɛ lɔnni de sɔrɔ i bɛ lɔnni de ɲini o bɛɛ bɛ sɔrɔ kɛnɛya de kɔnɔna na ni kɛnɛya tɛ don ele ni yɔrɔ bɛ dɔgɔya ala bolo kiyama jɔ don hali ni si ka jan ni kɛnɛya tɛ i ni yɔrɔ bɛ dɔgɔya ala bolo i ka kɛnɛ mɛ i si tigɛra i sara midi pile san 20 san 25 san 30 i sina ka jan ka sa san 40 i bɛ commencer ka nafolo sɔrɔ ka commencer ka ala lɔn ala ka limaniya i bɛ ala lɔn a mɛnna sa mɛ limaniya bɛ jidire i dusukun na wagati min na i san 40 san 45 saya i nana i ta ka bɔ yen i ka denbaya kɔnɔ i ka denbaya cɛ ma a ɲɔgɔn mɔnɛ jugu tɛ i ma fɛrɛ diɲɛ ma i ma fɛrɛ ka ala wele fana i bɛ taa pɛridi lahara ala k'an kisi sisuruya ma badara bɔ ni sijan fila ye k'a di Sheikh Abdallah ma k'a k'a minɛ k'a di famille ma a di dubadenw ma a di kɔrɔw ni dɔgɔninw ma a di balimaw ma duba ye famille kelen de ye joli kelen fasa kelen kolo kelen bugu kelen vocal suivant cɛ ye fariya kojugu bi sɔgɔma in na a dabɔra man jugu fa dabɔra kun a dabɔra man jugu dɛ fa dabɔra tugun ko o de ka jugu a bɛ da la ni deginan ko ye an bɛ kɔlɔsi cɛw fo su an bɛ kɔlɔsi cɛw fo tile ka kongo cɛw fo ka so cɛw fo ka kurannan kalanbaga cɛw fo a bɛ da la kamara an teri ne kanu ɲɔgɔn i bɛ i ka kɛnɛ badara bɔra ni fɛn ye k'a di tɔɔma ma n'o ye Abdallah de Mauritanie k'a k'a minɛ ka nin di famille ma a ka nin minɛ k'a d'a balimaw ma innamal mu'minina al-ikwat anw de ye baliman kelen ye mɛ n'o bɛɛ bɔra la anw de ye farafinw ye anw de ye faragolo kelen ye mɔgɔ si ka diɲɛ ma diya fo i ka sijan sɔrɔ mɔgɔ si ka diɲɛ ma diya fo i ka kɛnɛya sɔrɔ mɛ o ni ala lajarabi tɛ kelen ye dɛ ala lajarabiw bɛ yen karisa yɛrɛ tɛ kɛnɛya mɛ karisa fana tɛ la sanga na wagati bɛɛ ale le bana mɛsɛnw tɛ ban ka ye mɛ a tɛ la a bɛ si sɔrɔ o fana kɔnɔ o fana b'a danna bana jumɛn ko don bana min ye k'i minɛ k'i da i ka so kɔnɔ k'i da dɛp o bana t'i sɔrɔ n'i ye nin baara wa i si bɛ janya i b'i tuloma sama san 41 den lɔni filɛ a bɛ kɛ komi i wolodenw bɛna ban i furumusow bɛɛ bɛna fatu ka taa lahara k'i to yen e b'i balo la n'a ma ɲɛ n k'i bɛ saraka bɔ walasa i ka saya sɔrɔ mɛ i bɛ kɔrɔ ni i ka kɛnɛya ye n'i y'a baara k'i to kɛnɛya min kɔnɔ ala bɛ sɔn i bɛ san 100 ni kɔ kɛ n'i faratira k'a kɛko 2 kɛ n'i ma farati
mɔgɔw yɛrɛ bɛna fɔ ko est ce que nin tɛ subaga ye i bɛ si bɛ birinti le adamaden bɛ wuli ka diɲɛ yala n'i ma si sɔrɔ a bɛɛ tiɲɛna o bɛɛ n'a ta a bɛ kɛ dɔw kɔnɔna na ko badara wulila ni gana kan ye ele ye gana mɔgɔ ye n'o tɛ badara ma wuli ni gana kan ye yɔrɔ si dɔ bɛna fɔ a yɛrɛ kɔnɔ ko si janfila bɛ sɔrɔ cogo jumɛn ko bɛ se ka kɛ yan e m'a faamuya o e tɛ pɔrɔ foyi tɛ ala ka dugukolo kan ko sababu tɛ min na foyi tɛ min tɛ kuranna kɔnɔ i t'a dɔn i da je tɔw k'a dɔn a dɔnbaga bolo ni kumana a bɛ kɛ yɛrɛ fɔ ye ala ma foyi dan ko a ma fɛɛrɛ tigɛra k'a balisa o de tɛ se ka kɛ n'o tɛ a fɛɛrɛ b'ara bi maana ka mun bali ka saya bali manifin tɛ se ka saya bali mɛ i bɛ fɛɛrɛ ti kɛ walasa si ka janya duwawu dama bɛ adamaden si janya duwawu a bɛ si janya n'o tɛ kutubu waliduw tɛmɛna u y'a fɔ ko ni abubakar sidik seyidina umar abubakar sidik seyidina umar usman badra aliyan ko n'o tu duwawu kɛ kira ye ko ala tun bɛ san 10 fara si kan san 40 ko mɛ u ɲinɛna u ma duwawu kɛ ala kira yɛrɛ ye nin kuma fɔ ka ca a ye duwawu kɛ ne ye n yɛrɛ bɛ duwawu k'aw ye n bɛ duwawu ɲini aw fɛ mɛ sahabaw si hakili ma taa a yɔrɔ la kira fatulen kɔfɛ ala ka walidu gbɛlɛn dɔ nana ka na se k'a bɛna a bɛnna seyidina aliya ni tile ma a nana ani seyidina aliya ni ɲɔgɔn ye a ko seyidina aliya ko a ma ko a ka dɔ di o barokɛtɔ kuma nana fɔ ɲɔgɔn na seyidina aliya ko a ma ko ale bɛ alakira dɔn a ko i tɛ alakira dɔn ne tun bɛ alakira dɔn ko min kɛra ko a tun tɛ kɛ seyidina aliya ko a ma ko a ye bamuru sama ka bɔ k'a kun tigɛ an ba fatima an ba aisha ko a ma k'a kana kɛ k'a k'a ɲininka fɔlɔ ko mun kama a y'o fɔ ko n'o tɛ n'a y'a faga ten k'a bɛ kɛ baara ye a y'a tɔnɔ o la seyidina aliya y'a ɲininka k'i ka dalilu ye mun ye k'a teliya n'o tɛ n b'i kun bɔ i kan ba la a k'a ma k'i tɛ alakira dɔn alakira kɔ kan si kelen dɔ tun bɛ yen o si hali n'alakira ye guloki o guloki dɔ i bɛ si ni gbiliya a bɛ guloki ni minɛ ka jɔ alakira seyidina aliya k'a ma ko tiɲɛ don an bɛɛ y'o kɔrɔsiyara a ko o si kelen n'i tun y'a sama k'a bɔn ko adamaden saya tun tɛ kɛ o don fo ka taa kɛ min ye diɲɛ tun tɛ wuli jugement tun bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ yan yɔrɔ la bɛɛ bɛ taa alijana na dɔw bɛ taa jahanama na ko saya tun tɛ kɛ bere seyidina aliya ko alahu akubar a ko tɛ ko alakira ma kuma aw fɛ k'a ka to ka duwawu k'ale k'a bɛ duwawu k'a ye ko a bɛ duwawu ɲini aw fɛ a k'o fɔra ko ka caya yɛrɛ ko mɛ olu y'a ye kutubu zamani ko a ma ko mɛ mun na an ma duwawu k'a ye ko mɔgɔ bɛ duwawu kɛ kira ɲɔgɔnya ko kisi ni nɛɛma bɛ fɛn min ma ala ta ala yɛrɛ bɛ sɔli kɛ kira ye ko mɔgɔ bɛ duwawu kɛ tugun kan kɔni an bɛ sɔli de k'a ye ko n'o tɛ ko duwawu tɛ k'a ye ko mɛ n'i y'a ye ni ala kira yɛrɛ ko k'a ka duwawu k'a ye ko n'a tun ye duwawu k'a ye a nafa min tun bɛna se aw ma ani ala kira ma ko i t'a to n k'o f'i ye a ko k'o fɔ a ko ni e seyidina ali tun ye duwawu kɛ ala kira ye ko ala k'i si janya k'ala tun bɛ san 10 fara si kan ni umar y'a fɔ san 10 bɛ fara kan ni usmana y'a fɔ san 10 bɛ fara kan ni elsidiki y'a fɔ san 10 bɛ fara kan k'o tun ye san joli ye ko san 40 amisa ninnu bɛ yen ko yala ala kira tun tɛna mɛn dugukolo kan a yebagaw tun tɛna caya a ko alahu akubar a ko kosɔn ko ne ko ma n bɛ ala kira dɔn ka tɛmɛ i kan wa n bɛ fɛn wɛrɛ dɔn ala kira la n tɛ se k'u fɔ e ye yan vraiment a ka di n ka taa ni kisa in ɲɛfɛ mais bon n ka bana dɔ bɛ n na n'a wulila n bɛ sigi quoi
wala o man nɔgɔ ma kosɛbɛ. Bon n bɛ kuma ni hakili ni fɛɛrɛ le ye n'o tɛ kuma ka gɛlɛn ma n bɛ wagati min na n bɛ sigisigira wala a bana le bɛ n na quoi n'a wagati sera dɔrɔn i b'a ye a bɛ wuli mais n bɛ kuma ni fɛɛrɛ le ye pour que a kana sentir n na quoi donc kuma ma nɔgɔ ma n bɛ nin ɲɔngiri yan donc minnu b'a miiri ko fila tɛ si janyara nkalon de don i t'a dɔn n'a dɔnbaga b'a fɔra a lamɛn fɛɛrɛ bɛ fɛn bɛɛ la fura bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na fo saya kelen si janya fura b'a la dɛ ne de y'o fɔ a ye ka duwawu kɛ adamaden ye o bɛ adamaden si janya ala dari bɛ si janya saraka ala ma saraka bɛ adamaden si janya k'i si janya furu saraka fana bɛ adamaden si tigɛ turabucilaw bɛ yan o b'a dɔn min fɔra o k'i sata bɔ n b'a f'i ɲɛna i bɛ bɔ i bɛ taa lemɔruku kunbɛn o ye tatɔ ye k'i a ma jɔ don i k'an bɛn sa a ye na fɛn ta ka don an bɛ taa fanden 7 bɛ den 8 de tora a bɛ taa o d'a ma ko an ye den 33 de sɔrɔ plaquette kelen den 3 vocal suivant alors hali ka mɔgɔkɔrɔba bonya ala ko n t'i fa fiyewu fo k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba ye denmisɛnninw k'i fana bonya maa bonya ka ɲi dɛ k'i maanifin ɲɔgɔn bonya a ka ɲi fo ka taa dan na ko damadɔ bɛ yen o bɛ adamaden si janya dɛ kuma tɛ kɔnɔnankolo ma lɔnni ala bɛ yiri la jiriw bɛ yen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan bɛɛ a b'i si janya ora an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka bama ka nin baara a baara yɛrɛ man gɛlɛn kɛcogo dɔw baara o ka gɛlɛn dɔɔni o ye sɛbɛnni yɛrɛ le ye sinon a baara man gɛlɛn sɛbɛnni cogo 2 de bɛ yen o dɔrɔn no filanan nin ka gɛlɛn dɔɔni mais i bɛ fɛn dɔw faamuya i yɛrɛ ka koɲɛw na yanni sadon cɛ o de b'a gɛlɛya yɔrɔ ye n'o tɛ a sɛbɛn ko nɔgɔman kɔni n'i y'a kɛ dɔrɔn a banna i y'a faamuya alors ɲabana bɛ baara la mini ayi yafa ma denmisɛnninw bɛ mɔgɔ déranger la ni école bilara ten ninnu bɛ mɔgɔ sɛgɛn kojugu a nana grand portail le minɛ a b'a porte-ba le samana k'a datugu mankan bɛ kɛra ka ɲagami a y'a kɛ to a tun ka di n ye kosɛbɛ n ka kuma ka taa yɔrɔ jan mais tiɲɛ na n ka santew tɛ sɔn na donc an bɛna kumaw datigɛ mais n'a y'a jateminɛ ka lajɛ a bɛ taa mun kɔrɔsi a bɛ taa ye adamaden i bɛ commencer ka nafolo sɔrɔ i san 35 san 32 ra nafolo bɛ commencer ka jigin i kan ka ɲɛ i kɛlen bɛ ka kɔɲɔmuso kura ta ka fara i ka muso fɔlɔ hɔrɔnmuso kan i fɛ musow bɛ kɛra 2 denmisɛnninw bɛ taara komi 4 3 diɲɛ bɛ diyara i dara i bɛ commencer ka ala fana faamuya limaniya bɛ jidira i dusukun na ka taa se sangi 40 yɔrɔ min na saya bɛ ala minɛ ka na lɔ i kunna ko k'i ka wuli ka taa yala ɲɔgɔn mun tɛ saya ye mun de saya ye mun ye sabe mun na ni ma ala dari ka caya ni saya bɔra i kan tiɲɛ yɛrɛ la i bɔra fu ka segin fu ora an tɛ se ka dubadenw sara ni foyi ye a ka waleya ɲuman min aw bɛ k'a kɛ sanga ni wagati bɛɛ sara foyi tɛ aw la an t'a lɔn an b'aw sara ni fɛn min ye wa a kanu min b'an dusukun na wallahi billahi lezi la ilaha illa huwa da t'an fɛ ka ɲɛfɔ aw ye a kanu min b'an dusukun na ani an bɛ min miirila wallahi ka ɲɛsin dubaden kelen kelen bɛɛ ma an ka laɲini ye min ye diɲɛ kɔnɔ yan ala k'o kɛ an kelen kelen bɛɛ ye duba sanfɛ an ka laɲini ye min ye ala ka taa an jɛn k'an don jannatal firdausi kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ an ka laɲini ye min ye rarosi suma jukɔrɔ ni ala kira ye a n'a ka sahabaw baduru jama diɲɛ kɔnɔ yan an ka damu min an b'a miirila ni aw ye la kan alors baara cogo joli lo baara baara kɛcogo 3 de baara ni min ka nɔgɔ i ma i k'o kɛ san 100 ni dɔ bɛ la kan bi iznillahi ni ala yɛrɛ ka se san 100 ni dɔ bɛ la kan baara kɛcogo 3 ni bɛɛ san 100 ni dɔ bɛ la kan
dɔ de ka bon dɔ ye dɔ de ka hijabu ka jugu dɔ ye n'o tɛ a bɛɛ san 100 i b'o dɔ bɛ l'a kan ni san 100 ma dafa i kana siga saya t'i ma wa i bɛ sa i y'a baara ka kɛnɛya min to i la i ɲi hali ni ɲinden 20 de tun b'i dara i bɛ taa sa n'o ɲinden 20 ye misali la misali la i fari yɔrɔ kelen tɛ bɔ i la mais ne y'a baara k'a to i kun ye ɲaden kelen de i n'o ɲaden kelen kɔni bɛ taa lahara dɛ mais kana siga k'a baara ko 2 kɛ n'i y'a baara ko 2 kɛ ayiwa ni min nana i yɛrɛ sɔrɔ o y'i yɛrɛ kunko ye parce que limaniya de bɛ ko nin bɛɛ tiɲɛ an ka limaniya kuma fɔ k'a gɛlɛya a ye limaniya foyi tɛ limaniya bɔ foyi man di ka limaniya bɔ ni limaniyana n'i bɛ se ka san kaba i bɛ se ka to dugukolo kan ka pan ka don san kaba kɔnɔ ka tila ka cun limaniya de b'o kɛ i m'a ye adamaden bɛ sigi ten ko dɔ bɛ na i kunna ten komi siko don komi siko tɛ yɛrɛ la tiɲɛ no fana wa a bɛ kɛ ten waayu fana tɛ o ko bɛ kɛ a ti kɛ o la wa ko dɔ b'i barika jigi kunna komi misali komi siko komi miiriya komi y'a miiri i kɔni tɛ sunɔgɔra komi y'a ko tɔgɔ miiri mais i b'a ye automatiquement a ko bɛna barika kɛ o don bɛɛ yɛrɛ o t'aw sɔrɔ wa bon mɔgɔw ka hijabu tɛ kelen a y'a kɛ to n filila a bɛ komi n bɛ kumanan kelen de a ye yafa n ma mɔgɔw tɛ kelen ye limaniya mana se yɔrɔ dɔ la hali dɔrɔmɛ t'i fɛ i ka diɲɛ le ka di i m'a ye dɔw b'a fɔ k'olu bɛ se ka alakira ye siɲɛ 20 siɲɛ 10 tile kɔnɔ a b'aw kɔnɔ nkalon don wa kutubu tɛ walidu tɛ ala ka jɔn ɲuman dama don mɔgɔ doron tɛ tile kɔnɔ a b'a alakira ye caman siɲɛ caman ala ka walidu ninnu u ye caman ka caya limaniya de b'o bɛɛ kɛ limaniya an m'a ye namurudu ka tasuma ma se ka seyidina ibrahima don wa n ko limaniya lo n'o tɛ ruhi yɛrɛ jigira a kan mɛlɛkɛw ka kuntigi ko n bi don i ni namurudu kafirikɛba ka masiba cɛ a ka tasuma fitinɛ cɛ a ko n to yen sa n to yen n tigi ala bɛ yen wa adaniya nana ye ne seyidina ibrahima kan bardan fɔra seyidina tasuma ma seyidina ibrahima kosɔn wa alayhi salam ko a ka tila ka k'a ma nɛɛma ye kumaw ka misɛn vocal suivant alors ni bɛ fɛ ka san 100 dafa san 100 fo dɔ le ka l'a kan n'o tɛ i kana se ka saya ten n'i y'a baara fa i fari yɔrɔ bɛɛ i y'a baara ka i to lahaliya min na kɛnɛya fan fɛ i bɛ taa kɔrɔ n'o ye foyi tɛ ɲagami i ka kɔɲɔw na i tɛna accident kɛ k'i sen kari ou bien k'i kɔ kari k'i si tɔ non o dɔ tɛ yen ala b'i tanga n'a yɛrɛ don mais n'i y'o fana fɔ a ma fɔ ko jugu tɛ se k'i kɛlɛ dɛ jugu ma dɛsɛ foyi la i ni de tangani no fitinɛw ma quoi ani balawu diɲɛ balawu n'a masiba n'a fitinɛw ma voilà o don donc alhamdulillah a baara cogo fɔlɔ i bɛ kati sabiya Allahu qawlan lati sura ni kuturu bɛɛ i b'a sɛbɛ siɲɛ 1 o sura fana n'i y'a jɛngɛ k'a lajɛ n'a b'a fɔ a y'a jati ban n'i ko bismillahir rahmanir rahim kati samiya Allahu qawlan lati fo ka taa se sura dan na n'i y'a kalan ka taa ben i b'a jati ban i bɛ taa sɔrɔ Allahu 41 de b'a kɔnɔ Allahu 41 de b'a kɔnɔ kuranɛ kuturu bɛɛ kɔnɔ suran foyi tɛ yen min bɛ ni Allahu 41 ka taa bɛn 41 cɛw ma a tɛ yen kuranɛ kuturu bɛɛ kɔnɔ a tɛ yen o suran tɛ yen k'i b'a jati Allahu suran hayaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa bɛn Allahu 41 ma kuranɛ kuturu bɛɛ kɔnɔ o suran fana bɛnnen ni suran kelen de ma i bɛna Allahu ne dayɛlɛ sisan k'i tɔgɔ n'i bamuso tɔgɔ k'o don Allahu ninnu ka wuwu ninnu kɔnɔ bi dusu suma k'a sɛbɛn ka ɲɛ i b'a sɛbɛn alamisadonya fɛ i b'a sɛbɛn yɔrɔ min na i bɛ k'a ka kɛ yɔrɔ pɔrɔpɛni ye i hakiliw sigini n'a ka di ye n'i bɛ se k'i sutura k'a sɛbɛn
iba sebe ni mo lo bina nyini fana o bede na sebe al aw sebel kelaw damado dro aw ka du ka sebe mo wero nyaaw kana law kan ab limieru mana ka lalaga ka sebe ka koroshi kanye ka sebe Allah bina ne kele mi ibi bamso togo kanyani yere togo e ka sebe jeneba demus denke Ibrahima wala iba sebete ube bintu denke Ibrahima iba sebe ibi bamso togo sebe na ka die dro ibi bamso togo sebe ki yere togo sebe Allah ka wuwu nun kononna ka nashiko a yiri den kelen dro ne pew shituru ibi shituru le nyini ka bla nashin kono ibina soro ka to ka ko akuchugo babu kuchugo jume abu ko l'envers le iba adam ne senkuma dembara ikini senkuma demba ibi nashin doni shituru ta ka to ka muara ka to ka ku ka yele donc abadam ne senkuma demba le la ni yale ko kana sey wotora ibla ka gauche fana isi numansin ibale fana senkuma demba dam ne to ka ku ka yele sanfɛ ni nana se i woro nasa ibi siro ibi yere klan te ka ko fuka yele kana laban kungolo la abe ko komi i ferekete ka bo i foroko kono ko cogo lewe no famyana ani bi to ka mi fana ni ba ko ba mi abe ko lombe choufe fo kle wolonfla kle kononton o kle dan drono kle wolonfla kle kononton ni musolo kle tan kele muso ba ko kle tan ani kele ne me kay wolonfla wala ba kononton me sabati bi kononton de kan ga tene na ko cogo famyana akle daw famyana mana na sebe cogo fulana yi ana sebe cogo sabana vocal suivant a sebe cogo fulana aba keto komi nya a bo téléphone kono le surani nya bo téléphone kono le donc a nyagamina quoi ala capturer ton nyagamina mais bon comme corona ba be bolo na ya daile abaye voilà donc a sebe cogo fulana iba sebe shen wolon fulali am sebe shen wolon fula ni sebe cogo na kelengelen be ibi wuun daile kika to ni bamso to kanya kono na ko cogo be kele ale lani o ko ibi den iwolo den ka den san binani ani kele ibo oye inyena kelen te flate chamamba alors a sebe cogo sabana karamo che afo cogo mina abe sebe sien binani kelen suran kuturu be sebe sien binani kelen a kelen o kelen ibi to ni bamso to do akono komi nya fo cogo mina Allah binani kelen sigoro man binani kelen ale le dangoroba ye sisan ibi shike yani shi de be finte kabakolo ale protection totale ka bo toro be la jelema ale sitana yere ti se ka kala shinyira kuma te jina gbansama kuma te adamadenw ma mais a sebe cogo sabar be kelen kelen a ko cogo kelen ko mi nya nyefo awe cogo mina wa ni sera ka shen bina ne kelen soro fana isa cogo ibina sa sababu mina ala ba be jirila ya kili sigin no fana ti kanya ika sayati balila ika fuiti balila isi sankono itino dadon mais ibi tuluma sama ni kibina dinga dinye o ka din no kono wolle nyana lonko ko obe san bina ne kelen dafa kaka inyana kana siga den o den wolle nyana o san bina ne kelen meso jani ka din imama din ka din do soro e nyana aloko o din o bana san bina ne kelen soro donc firo mesure ele laba mana saraka jugulo bo walsa ikasa donc o kama asien bina ne kelen ni ma dora ka gbene parce que ni den wolo o imama den ika loki imama den fana bana san bina ne kelen ne dafa note etisa bon o ga den do o be se ka san bina ne kelen soro cogo jume ko ele yere ba lon ko o san bina ne kelen soro o be se ka san bina ne kelen soro cogo jume no mama den soro tuguni donc cogo ni
cogo e kɔni b'a lɔn k'a fɔ cogo i b'a lɔn k'a fɔ ko a tɛ se ka ɲɛ cogo si la ele bɛ nana saraka jugu de bɔ n'o tɛ i tɛna sa bon ni kɔrɔya nana se yɔrɔ dɔ la c'est forcé e yɛrɛ bɛ nana ɲini k'i bɛ sira ɲini sisan sa vocal suivant donc ko bɛɛ damakɛɲɛ de ka ɲi ko n'i y'a kɛ a damakɛɲɛ de ka ɲi a siɲɛ kelen dama a ka ɲi i tɛ sa n'i ma san 100 dafa fiyewu kana siga o la mais n'i tɛmɛna o kan siɲɛ 7 nin haya o ye a danna ko ye siɲɛ 41 kɔni ayiwa baasi tɛ sinon Gana Juma ka tɔgɔ don Nuna karamɔgɔ ka Ala tɔgɔ don mɔgɔ o mɔgɔ ye cɛkɔrɔba nin tɔgɔ lɔn a bɛɛ y'a lɔn a ye sisan min kɛ Nuna karamɔgɔ Lara a ye misifin minnu saraka walasa ka se ka nin ka se ka bɛn a ka ca mɔgɔ si t'a hakɛ dɔn mɔgɔ si t'a misida dɔn Nuna karamɔgɔ ka kalanden labanw o lo ne ye tɔgɔ o le ne kalan tɔgɔ nin na ale yɛrɛ kɔrɔla bi bi na a ye n kalan tɔgɔ nin na depuis 2012 la a ye ne kalan tɔgɔ nin na 2012 ni bi a bɛ taa sanji 16 la ou bien sanji 15 ɲɔgɔnna na mais o wagati tama cɛkɔrɔba nin kɔrɔla a bɛ sanji 90 bɔ a ko ale ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala tɔgɔ nin baara o y'a sɔrɔ ka Nuna karamɔgɔ ale ni mɔgɔ o mɔgɔ kalan Ala tɔgɔ nin na fo bi olu bɛ balo la olu kama wa de fo o 2012 n'o tɛ bi tɛ dɛ bi cɛkɔrɔba bɛ balo la a tɛ balo la walayi n t'a kalama mais a kun bɛ sanji 90 kɔni bɔ 2012 a kana siga k'a taa aradulu kubara nin ta ni moyen cogo dɔ ti ni gɛrɛsigɛ man kɛnɛ modèle la se t'i ye komi Nuna karamɔgɔ ninnu se tu b'olu ye cogo min na mɔgɔ minnu ka sukaro carton san dɔ ta bɛna fara san dɔ ta kan ni sunkalo sera ten ɲinan ka sukaro bɛ da salon ka sunkalo sɔrɔ a chargé no magasin kɔnɔ f'a bɛ ci ka bɔn ka yɛrɛkɛ minnu bɛ kilan mɔgɔw cɛ o bɛ kilan maa tɔ fan bɛɛ Ala tun ye nɛɛma nɔgɔya olu tɛ ŋanaw de olu tun kabako don siriw bolo kan kɔnɔ Ala tun y'a nɔgɔya u ye hamu karamɔgɔ tun don Nuna karamɔgɔ ye saraka min bɔ misifin minnu saraka walasa a nin ka bɛn ka saya ɲini Ala fɛ mɔgɔ min nana kɛ a tɛ se ka wuli ka lɔ a tɛ se ka sigi kɔrɔla fu kana sɛgɛn o b'a ta k'a bɔ k'a sigi a ka lipike kan ni seli heure sera kabakuru lo a bɛ seli n'o ye a bɛ seli n'o ye kɔrɔya ko jugu fɛ mamuru bɛɛ dafa nɔ mɛ a kɔrɔla fo ka se yɔrɔ dɔ la ni seli heure sera kabakuru lo u b'a ta ka n'a tɔ kɛ mamaden minnu denw yɛrɛ bɛɛ nana fɛngɛ ka na olu nana kɔrɔ denw bɛɛ nana kɔrɔ olu bɛ sɛnsɛnna le Allahu akbar tulonkɛ tɛ dɛ n y'a lɔn mɔgɔ caman bɛ groupe sanfɛ min bɛ Nuna karamɔgɔ lɔn minnu y'a kuma mɛn a bɛ fatu ka to a yɛrɛ ka den minnu bɛ yen o man ca Laji kɔni bɛ yen bobo ka fara Tijani kan Tijani bɛ Kaolack Sénégal i m'a ye kabako don quoi a ye misifin minnu sarakara mɔgɔ si t'a da lɔn saya kama o fana ma nɔgɔ dɛ donc a siɲɛ 41 ni yɔrɔ a y'aw fara t'a la kosɛbɛ wagati min na n'a bɛ fɛn ɲini na a y'a ɲini k'a damakanya fana n'o tɛ n'Ala y'a bɛɛ jigin kan a bɛ gɛlɛya dɛ parce que i n'i fari bɛɛ bɛ sa i fari yɔrɔ si tɛ tiɲɛ mais ni farikolo yɛrɛ nana sɛgɛn ni fɛn peremenna ni fɛn dati banna de donc an b'a yɔrɔ fɔ ka gɛlɛya an ye nin di Sheikh Abdallah ma k'a ta k'a kɛ ka duba a balimaw k'a cari n'a balimaw cɛ Ala ka baraka don a la an bɛ Aladari minnu kɛra Ala ka jaabi an ye Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an bɛ siran fɛn minnu Ala ka don an n'a cɛ an bɛ fɛn minnu ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye a bɛɛ ni ce a ka waleya ɲumanw na assalamu alaikum